Cɛkulu cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ i k'a dɔn ka sanga ni fɛn min bɛ tali kɛ kuran ale kɔni kɛ TV taaba ye o kɛra sababu ye ka an senna sumaya donni na bi an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ fɛ i k'a dɔn sanga ani waati bɛɛ nin waati na foli ni tanuni kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta k'o ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma jamana in kɔnɔ ha ka ja a n'a kɔ k'a ka diɲɛ kɛti ka taa dasi fo kɔdida aw minnu bɛ nin waati na ni aw tulo bɛ arajo i k'a dɔn Ciwara FM kunkan na i k'a dɔn fiɲɛ tugubala 105.5 ka bɔ Yirimajɔ kunnafoni ni gafew kɔnɔ ko la manali kɛnɛ i k'a dɔn nin y'an Masaba Cogo ale kɛnɛ kan nin ye laadalajɛmu ye anw fɛ yan kɛnɛ min bɛ sigi ka tɛmɛ ka taa dasi fo juma nɛgɛ kanɲɛ 15 15 heures juma dunyaw nɛgɛ kanɲɛ 14 14 heures surɔfanatigiw mana dun nɛgɛ kanɲɛ 20 20 heures seginna kɛ nin gafe kofɔlen kelen ninnu ka aw ye sɛbɛnfura minnu bɛ bɔ laadalako la don n'a dugusajɛ an bɛ wuli ka jɔ kɛ ka maaguwan kɛ sɛbɛnfura ninnu bɛ bɔ walikan na faransikan na anw bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ waasa k'u lakali aw ye an ka tugunkan jɛlen na k'u bɛnɛmɔ k'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo ka laadiriya la o tuma na ko dugubila o ka fisa ni laadawuli ye deni ko o bila kɛ gɛlɛn don kelen ɲani ye bari ni ji bɛ minɛ basi bɛɛ kunnafoni de fana bɛ maa kunna sigilen kunnafoni madama an tun bɔkun ye dɔn ye anw cogokun ye kunnafoni ani cakili ye o tuma na bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka kokura Janga Keyita ka fara ne Baba Jalo kan nɛgɛw karafe Ibrahim Baraji o bamanen bɛ ale bolo nin waati in na bi donkanw i k'a dɔn Jakarija o dɔ filɛ ka sanga ni waati ye ale kɛcogoya ye a baara o tɛ Jalo Marfa kori baasi t'i la an bɛ Ala tanu Seku Sirifikɛ Fin Gɔnga kamalen Sɛbɛ kɔrɔ foli o ka taa foli ka di mɔgɔ mɔgɔ Baba Jalo minnu sɔgɔ bɛ an ka nin waati in na fulaw de ka jira la k'a fɔ ko maa nɔ t'i teri ye wa an yɛrɛ se kun t'an darɔ Igarisuti Mali kamalen olu ma to k'u ɲɛw fɔ min a bɛ anw kanubaw nisɔngoya barisa ni an n'u tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale bilenna ko min na kamalen tɔ belebele bɛɛ n'a ma ɲɛ Mankala y'a kɛ nin cogo rɔ kamalen an bɛ Mankala fo o ni ka kanubaw wale ɲuman dɔn karabɔ filɛ nin ye n'o ni ɲɔgɔn kuma Babu ɲana a banna o tuma lajɛ k'i suru tabarikɛla fulaw de Baba Jalo Seku Sirifikɛ Fin kamalen bɛ n bolo bugɔ ka don fajiri jari sɛbɛnfura min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko le démocrate fajiri ba ko a fɔ ko 192 ka kɛ ni araba marisi kalo tile 24 san 2021 kunun bɔlen tɛ wa Baba Jalo fajiri ba ko jɔnko ala wuli ka jɔ fa kɔni sɛbɛn kɔrɔ jɔrɔ ka jawuli ka jɔ min kɛ Mali ba kɔnɔ n'o ye masakɛ jɔyɔrɔ ɲini ye Baba Jalo san 2022 nataw la fajiri ba ko ni y'a jɛrɛ jɛkulu ka wuli ka jɔ lajɛ ɲɛmɔgɔ fɛɛrɛ ni dabali tigilamaw ko tɛ wa a ko Musa Mara Josefu Mara den o de ni amiɔn jenu ni bɛɛ b'a ma ko bulɔ Modibo Sidibe fila kɛ ale Bubakari Jalo fila kɛ Sɛki Modibo Jalo bɛɛ kɛ Sumayelu Bube Mayiga Murankɛ fajiri ba ko jɔnko ala ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ ka wuli ka jɔ sɛbɛn kɔrɔ sabati a kɛra cogo di ikan nakaya dan nama ya lagi apa nak ini di buangnya o ye bɛnkɛ ini di bɛnkɛ o ye bɛri o y'i teri apa nak ini ko wala a ka di yɔrɔ min na bi apa nak ikan nakaya kono de ale Bubakari Jalo a dɔgɔkɛ min bɛ n'o ye Amadu Jalo Sanakɔrɔbakaw ka misi le mɛri o ye dagawuli teri n'o tɛ bandaw ni Azimi Goyita kabini ma sigi fanga la n'u bɛ ɲɔgɔn kan kana nin fɔ ye e n'an kɔ k'a to sigiɲɔgɔnya la wa Azimi Goyita min min fiyɛ i cɛ tɛra Azimu la dɛ ani bandaw kɛ k'Azimu to an ka yɔrɔ la ne de bɛ to ka taa fɛnɛ da Azimu n'a so o ye ne kun ye tele filɛ ne tɛ caman wuli ka d'u ma dɛ kana nin fɔ ye ala ala ne bandaw kɔni an barokɛ yɔrɔ kun y'o ka foro kɔnɔla ye a banna ala ne an ye wa caman bɔ i bolo i ta ɲi jo ye i ta ɲi jo ye
Wala ni ma da tawdi nyama akon ma kulu mun ne baba jalo ali yomo ala kube na uli ka to do koran sabati agre de babo halinna ya rabbi na ka biya koninna baba jalo abela jele koninge me ki da ko kuma joro ki sigi sonni ki bulo bla dai jega agre de babo kube na uli ka to ko dibini diburo ako mali dugu ni wanje a ka da ko mo jama lauka agre de babo ko koninge ka mali do nyoro nyine dibini diburo baba jalo ako kuna kuna jere mamo le dimo garati mo ko mala ko jomo ala jere je kulu men e emi jenge FUB baba jalo ko ya ka wuli ka jo la je do ne nunga ako emi jenge ka joro de bora ngolo de bora ba ako barzane jabarani to uzada anik mo to kono ko ga je ko la kuna na umma ako jomo ala bela jele unke me idanya ba ne je emi jenge ma de ba ko ali bi ali jine ako jomo ala uga bela jele wuli ka to de bora sabati barzane ugunge me gamin yini jabana mazage koro gono elaji bira bora ke kane ba bulingele ba de ya baba bala ka joro na wado jini senga malije kele kele jel je kiye ko koro na mingo do udar dugar na wa dunya na dunalewa adir ke ba ko ako kunu ko ani jani chede nguma kele ni nya murujala ya ga ugugar na ma ubite lage anye mare adir ke ba ko o ma ne na bo baba jalo aku na na ngwara se ko da ko buradu ko da bo ya ko ma bala ko jamana mazage koro ga ga banga kunda bebe adir ke ba ko to le de plan wuli ga to ko ninga ako jomo ala ana bineti ko no ya ga dabara ba tu muye baba jalo ko na na ujo ko mazaya de na ni wanje adir ke ba ko ako jomo ala en dengi mo en dengi FUB ko wuli ga to ta balala ma no ble wi ko balala ku ye wuli ga to ta wani ga to me una ako ala ma na mi mo ko ma du ngale jena ako la ba na dambe ko nyamu ni ya pati mulo ma ba mu mo baba jalo jomo ala ina bo ala zeni de danga nyema nanina sabira mu bi president de wa de ga ko akonya ninja ko le na kungo ba o ta kala je ba jalo ko ni we ni bere la de turo ba da de tisi ko ja ka oji mo ba de ba ko ma bi la ma baba jalo ko ke me ka yere ja ma den digiye aga ja na ko ni jare de no ko za ga jabara nu ngono baba jalo ko ka da je ko lo ko na no ma ko je ke me ki yere ke wa ye baba jalo ko ni ka jo de ko ra ta dira de ba ko jo ala bona na to ko ni na ako samba plani muhani flakwa badage jo ini fa na de ko njori bali ko jere man nyonje abdullah ba kama la bulu no bala le demokrasi ko na de bi ko ko da be ya ko ko ga jawu lahu mena talo na ta no bla no bulu no ika do ni yi bulu ni ta na kulen ko ni ba ika do ni yi bulu ni ta ko ni fa na kunde ti abana ka ti ba ako ika do ka ko martikal limu wa ani woro ba ti keme ko non do bi ko non do ani kele abana ika do 26 mars 1991 ika do martikal limu wa ani woro abana na ni mu wa ani kele sambi taba mali de abeye fana je mu fana ayo so ambe wati mina yi ko sisa ni ba ko shini juma ika do ni martikal limu wa ani woro awa de abeye fana wali ma je mu fana ko tu werela ni mu karaji na daraka abe uli ramana awa ni ba ko aduni an ga jamana ko sambi taba ayo so ambe do mina yi ko bi asiri ba ko ni ko de abeye fana je mu fana ni ya ko ko ani ko ni ka do asoroli amanu ya nga jamana ko lala mangala na sabla gele ba bila ko na wa ta be ko ngadi ka do nga jamana ko lala awa siri ba ko juru bona mau fala mau jogina yoro chama plumulu chilani ka da ko wala ko di kala sabu ye be ko ngadi ka ti bi ta bandinga do nga jamana ko tangani wa ti bela jena siri ba ko ke ba do ni wulila muto ba do wulila awa dona danga ma jama ko kire na ni akile ku jena kire mangala ta do ko ke ti ngami wasa yere kan yako ila dinga na jini fanga mi gumbanga jamana kuna lala wa ani doni abana wasa ubise ka salu ko nyone ka boje mana ko modi undala je fanga ina ko uduna danga ma ko gumbanga nyini tukumina ni ba ko uya to ala manyina la baba musa tarawina ya do da mo banya alina no
jama mali mara kunya kumbe kungulu uduna dangama wallahi nasiri ba ko ni wuli ka jo la je ya rabbi ko wati na ika do nu ko ni fere ni da balu chama nge bilu awa ti tonjere je bulu ni polisi ni tonjere je bulu wara ma nasiri ba ko nu ni wuli ka jo ga ni nga parana ko ni donga parana ko ngakulu ba ta ko kwati ni nga da binga na je ni pangara uduna dangama abana nasiri ba ko ni wuli ka jo ta ni nga na je ni sila ka ta ni ka do ka ko fe ni la ta ni ke beje fara wallahi ka do jamana nyema suwani kala tuliwa ani tabo fulana mbola ka be abili kala do limu wa ani wo wallahi bagili kana kono do bi kono do ni plami na san ka do ni du jeri na danga mama saya mami muri da ki joli bi ni nyoro sara mahala ka do uli kunya alfa umaru ko nare e ka do bukulu ko nare binge abana ba ko fe ni be tale ka shegi ta wasiri kumbani mami che jeri ka do jamana nyema sigi kala tawo ani tabo fulana ke na ka mahala kunya alama ina la che uli mamadu ko na te sabili ba ko ga ale ko masi ba ya to alfa umaru ko nare nya ko uduna danga ma ba ko o ya to fe ni be tale ka alama ina la general amadu tumani ture ATC ya to ale ko na yi ka do ma ke fe ni ko ta la fanga la te tuku ni mo na ka do ka tira ni nga pura ni nga ke patara abana wa ta ni nga bla je mo fanga wa ma be je fanga i ka do be ya awa ba ko ni wuli ka jo la je ako uduna danga ma awa ni ni fanga ko ni da bila abana ko ma mo ba ani duru bunango je sibili mata ani duru i ka do ni digira ka mata bunango je la je je la ni nga para no nga ni nga ka kulu bai ka do uduna danga ma ko kala ka de matigalo ti bi to ni kelen do ma akili ke na kono to bi kono to ni kelen sa ka to ben ti on abana ni ba ko fe ni o jama kulu ni ko ni ko yo ni de uri fere ni de balu sigi de ma jona ta ti ka ko nyon la me be je pana asika te ngoro ma ti abana ya ni se ka se ba ya ni sangoro ta so anda jama na kono la mangala ni ba ko ya to ba ba musa ta ure ameka pana da bi la bi so ma do yu uli ka jo ga udona danga ma ni ka do na ko me ti jama jalo alama ina la sa do ba ya rabbi na no na uchama me ti sa do ba una no na u na kulu sa fe yani yen ti ka do ana kulu ba ma sa kulu sa fe la ala ti ba ko wa ta ni ka jo ni ka do da awa ko do ni de u ta ta be ni ka je alama ina la ba ba musa ma ya ka ko ka ka fa na bla di na je ni fa ko wa ti do la ta be je fa na ko ka do na je na ko no la abana na da na ma me ti de ma jalo sa do ba ni ka do ale ni de ma ku wa uchama ni ka do u di sala ni ba ni ka do da o ya to wuli ka jo ko ni ale ti la de na ka ba sabulo ba ti ba ko ni wuli ka jo andi ni de ba do ne mo ke do le ba do ni ni aya fe o ga ja fe wa se la ko do ko sa ni ni ya fe o ga ja fe ni ya bu ba la ka se ma ni ni de ba ni wala ya ko ga ja fe ko ko ya e si di ma de ko amaja ika du da la bi la ayi na fa mo kan ni no jagarja ne batiri ba ko ni wuli ka jo la je ni ka ta ni beje fana wa ta ni ga to ko ti sagulwa ko beje fana kali anga jamana ko kana bla ame do mi na iko bi ko sambi saba ika be jamu fana yo so anga jamana ko ni wati na wambana ko ni wuli ka jo ta ni ga la je bina ka biya jagarja ko ta man be ma je be fe mun je ame do mi na iko bi batiri ba ko ni la ma ko la je wallahi ko fe ni ka wuli ka jo la kana am wati be in kala akende ni ganda mana ni ge ako jian ka le sheki ba tele ke na kono to di kono to ni la sauna ka do ni 8 juin 1992 ako mali jamana nyema folo mi no ko ni de fana jamana nyema folo yi ka do alifa umar ko nare ka ko ale ko ni sigi ko folo ko kala ka be o dun ko ko le ma abana ba ko o ya so ro kurande la fana la temela amadu tumani ture ATC alama ina la ya rabbi na sai ba ko ni ya tani ka Allah je wa ko fe mi ya fana da ko ni je ko dama dama ko ni kala Allah je mana ale ko no la wallahi sai ba ko ni wuli ka jo tani ka Allah je mangala ka do ma kana la Allah wa ti ni ko sita a fe mi so ta tira o kala ko i ka do kene ko ananyo na wala wala kana ngo na nyo na chama awa sai ba ko kulu kan ko ni be ka bo bulu la chama na sai ba ko amu wuli ka jo la wa ti na ko shi ma go du ma je i ka do ba
ba la ni tan fila san de mi do je ya ti ka le mo wani la wa ti la ka ti ba ko kulu wala ko ne no yi ni la ka ko kulu abana ka ja ka tene amadu aya ta mo ko dona danga ma ta tene do ye ko alena jogi wuri ka jogi general ni be ko kunda ku ba ma ka kulu sa bela ka abana ya to ala ma ina la mo ti ka ka be ni na ni ka do general amadu ti mani ture ade na ta ne ka kuma ni mo da ni ka do ka ti ba ko kan lo ko ni jara wala ko do ma ta na ko ka para aunga gele ya ko gura wa ma ba mu ko ni ga yo ka da ba ni ta ma ta na ko ka para ka ko ka ba ko wala ni ba ko ni kala ta bi ka ni ka do ko ko ba ko na da bi ni jara ni ta ni la ta ni duzu wa ti la mangala aya ta no na je ko awa ka ka ni ko ni la me na ta ko ta wa awa ka ta do ma kana bla amma wa ti ni ko si ta ko ma di na di ko no ja ka ja di ni na de tele do ka wa ko no de wallahi afla di ba ni ko ni ko ni sa ni mi duzi ba bla ni tan bla ku ni tan se wala ja ka ya ka to be gene aba ba ta bu ka so si o be la di ni gere abe kanan ko la kanan ko jugu mina jugu wallahi ko ka ta bu ka do ni fara ka to wala ngata ka do ye noni ka de mana ya to ka ti ga to wa ko wallahi na ko bla ani ni to ka bo me na ka mo da kabale a fɔ mɛmɛ ko ni ce nka i yɛrɛ fana ni ce kosɛbɛ barisani e ya kuma min fɔ a su ka ca ni ɲɛnɛma yɛrɛ ye nka barisani amadu aya o kɛra général ye dɛ awɔ o kɛra o ye kɛlɛko tɛ an tɛ kɛlɛ lɔ bilen wala kɛlɛ tɛ bilen yan'a légitimement le terminer kɛlɛ banna basiri baba jara ne ko la buga ka do flaw te ali basiri di ba ko to mo jinno e pa ko senye e jale ko ne ayo baba jaro jomo ala ana kala ba ngoro polisi do nyema amara dumiya ana ga ko la no e je do nye ko jomo ala ba la tege se me koronde hi kana kala ngoro be uri jama'a ta ana e ni ne ana iba jaro ani ne pa ke ja tukone o ko ta ba an je la kala moro yi wa on ga bango wala o ga biya ha barga ba le ga ti jo kala moro do la kana kono e ale de ne mi ti de ga ayi kana bugo na je ma e ba be journalist de ko tra kile dana o ga me bole ko surtout ala polisu de kadawe wa kirasuru min de dadi caman ni woni voilà bala na consommation ana bla da na fa do ga tigɛ abara baba journaliste moto o yi jɔlɔ kelen tɛ farama tigɛ lɔ dɛ o bila ne ko moto ne ma fɔ ko ɲɔsi mansin dɛ an bɛ moto ko kun ye kɔnɔ kɔnɔ an ma se tout ma se ɲɔsi mansin ma fɔlɔ e kuma kun ye baba an bɛ moto de ka fɔlɔ sabu ne de taa ɲɔsi mansin tout ma se ma fɔlɔ e ka moto n'i ye tile kelen ne kɔni ye tile kelen kɛ nin kan ayi kana tigɛ i b'a fana dilan kan ayi ko min fana delilen don entraînement la ayi o tɛ nin ko ye kamalen ko nɛgɛso ɲɛfɛla jamɛ cogo min na ne ye bɛ ten de n'a donna gabakuru la walima gendarme couché nin kan mɛtɛrɛ bi ɲɛna n'i ma nin moto in bila i muso bɛ nkalon i la koyi a y'a fɔ kule kura in yɔrɔ ma a tɔgɔ ta ni joli se ka taa a tɔgɔ gulo su gulo ta a y'a fɔ kɔmi yaadara su gulo walayi n'o i kana na abudulayi ko ɲɛ don kɔsa kana na wulalen ɲɛ don nɔ n ko moto kolo filɛ ba jaba ba ni se ka ko cogo a ko kalabako polisi ko ɲɛma amara dumiya baba jalo a n'a ka jɛnɛw k'u ye wulikajɔ belebele kɛ fasirede ba ko sarata tɛmɛnen marisi kalo tile 23 su ka taa duguja tile 24 san 2021 baba jalo ko ni ye jagokɛlan dɔ ye min si yɔrɔ bɛn bɛ kucala ma fasirede ba ko a yɛrɛ tɔgɔ to mɛ dugiro u kɛ n b'a kɛ ms a tɛ kɛ dangare dɔ ye ms kɔni ne bɛ fila ye o ka sunu kɔnɔ se ni keda de la o de la latɛnkura de bɛ yen sisan e bɛ latɛnkɔrɔ minnu na olu bɛ fana la bilen
Itu berbeda menjadi kai. Tidak berbeda menjadi esi. Apa anda? Itu tidak tengguran di mana. Itu mungkin orang juga. Saya pun jadi berarti. Bagi itu bahawa berarti. Aku menjaga bela MSC. Jangan ala ni dana ya kama. Ala ni mani biya kidu kama. Bahawa jero ibu aku makan nimbulu nimisa juwa. Jadi bahawa MSC kampala. Aku ada jago bela aziro bembe kucalama. Aku apara kejuana siri dobe. Bahawa jero minjai ASC. Jadi bahawa semina golea koli mamuruna jaga parepa una neijugo aezi kama uninyanje ajreje bago jongo ala lita ulila sulama awrata ulini tasma balaute okma okele konanga mababa jaloni ma kono gwana akaga igi mana uwele ajreje bago ezi kampola ko aezi kwa tara group oninda alipe million ta aninani aniwa keme bonyango babu ayuwari ni dana boningama baba jalo mani biya bigakle uninywa jadu mino aku dana ya mingume eko amasiyetu ajere babu barizani aku aezikele kamilon tan indani ni wa kema soro juru la yoro ningele to telefoni mingume abulu ayufa kamale anda soro jiya yoro juru ga ayuju anani ka babago babu juru ni golfu kono nema jala haramu maya bara jala alade sumana ko amidan ja sumana ja mezuno je azere pako ako odonindara ke sababu ye MSC awilla baadye fendi ngata kadama kajika uda polisi laga ukufa azere pako kala bankoro polisu ka kole mimbe bi gadure jerji ko dewa lawde uluko ni wulila ninga magawni professor ufara yuanga ako jongo ala kuna bununa na jira ka ko ko mami ni no ASC ne pa jabala te jora wala bini bama ko gal ko no na se adere ba ko le te ga ko la kai ni mun da baba jalo kada te ga ka jibo ko ni na baba ko gal ko no baba jalo te ga ka yo ni minga aya ira ga mo jongo ala wuli ka jo ko no ne ya juru ta ni ma ko ko le mbe udane ya min gumani ya je ko gara sababu ye adere je ba ko kabara ya jongo ala ko yo ni gele ko du ma da giri kala ya jadi ngatana ya jibo ko ni ngono baba jolo million tan ngani ni wa ke ko bale udara ko je ni sura bula jibo le ko do wa bi je ni ya to ma le ba ni o maga bale ne pisera automatique kele ana sarjari fadeli babo pisera ni menna ko ma ko pia o kele ana sarjari baba jalo ku taro desa aburo ajiburo ani wa bijeje fadeli babo jongwala kwa ko ni pe ma ko sigida duru la kiri so minde ya ko ma bala ko ko ni ya ge ni agla ga ji wa ko siga ko ndala kwa ko ma ko kura ko banani ni nwanje Maksudnya ya Pak Musenge ejalur kuni, saya lebih pora-pora gadaya. So, jangan jawab mani jadi anisi jota mani nggak nobla, mbak jasun juna. Abana. Ika do feminda tadi kan normal namanya siapa mina yoromina. Ika do udah ibu bahasa kata yoroye. Aramu. Riba aku ni uli kajo nama kuda. Ela. Naba kuda. Akhirnya ada tuh ika do zaman aku nanti unyewo. Awal. Setelah ada dia tuh udah buje. Ika do ina meikulu lah kaya kado ngabo. Mado di kata akhirnya ada mau menu kondisi akhirnya launye. Ika do jumlah boleh sega wusun de dugu ko do wallahi ba ku sana an wati bala de na aka ja mugulu mun be mani tun salu unu bulu la min o ka bo bu ha ka ja linga ta du we abara ta do ka ko wata du ni mu kala nyona ba ku ma be dingan ga na sira ti ga na be ka sira da o tama kala nun ta mugulu nye ku ku na hera bala de ta ki ka badara ta mu ka sana ye ko do ni ba ko an no ga ga kai ma bulu la de ya la ku ika do mali ale ma
yɔrɔ gale ye ani bɔra i k'a dɔn caman an bɛ don min na i ko bi ba ko kaye dugu min bɛ yen n'o ko a ma ko kaye hawuru a ko kaye hawuru i k'a dɔn a ko gɛlɛyala kosɛbɛ ba ko n'i ye kaye hawuru yɛrɛ ta ni k'a lajɛ i k'a dɔn kilomɛtiri 70 b'o ɲɔgɔn kɔ o de b'a ni dugu kɔnɔla olu ni ɲɔgɔn cɛ ba ko n'i ye sira belebele in lajɛ a ko don ko k'a sɛbɛkɔrɔ wɛrɛyala a don marisi kalo tile 23 tɛmɛlen ba ko i k'a dɔn siratigɛlaw zonba tun y'u binnanikɛlaw minnu b'u da maaw ɲɛ sira kun na olu de kɛlen filɛ ka sira ni k'a da maa doni mobiliw caman ɲɛ mobiliw bɛ tɛmɛ u bɛ yiribolo ni gabakurun ta ni ka dugu ɲɛ siraden kanaw la marifa b'u bolo u b'a banba maaw disiw la du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ taara fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni mun firi u muso sin ka joona ni wuli ka jɔ ta ni k'a lajɛ ba ko fɛn bɛɛ ta ni kɛ nafolomafɛn fɛn bɛɛ kun bɛ ni maa kofɔlenw kunna kofɔlenw wari bijoux a n'a ɲɔgɔnnaw hali kilinɛgisiw olu ye hasidiw de ye hali kilinɛgisi tun bɛ maa min kun hali kilinɛgisi u y'a bɛɛ ta o b'a fɔ a bɛn muratɔ dɔ ma a t'o lamura sɔrɔ u mago b'o la wa o man ɲi hali marabatigɛtɔ n'o yeli kun n'a ta olu ye kulubalakaw de don jalaja parce que ba ko waati min na ni marifatigiw kɔni ye mobili kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen firi muso sin ka joona ko mɔgɔli lawuli u y'o ta k'o ɲɛsin taamadenw ka palan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ u jufa kɔnɔlaw ni muso sɛbɛkɔrɔ lawe k'a dɔn u ni nafolomugu caman den kɔni taara parce que ba ko maa minnu tun bɛ nin mobili kofɔlen in kɔnɔ ko tungafɛ taala yɛrɛ dɔ tun b'a la o seginbaatɔla kun don ko ye komi y'o ka nafolo bɛɛ lajɛlen badara saalo ka taa n'o ye kɔsɔbɔsɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan ko fɛn min kɔni bɛ tali kɛ buguw ni ɲɔgɔn cɛ ko taamadenw ko ni dabu ye ko sunasiw ye an bɛ waati min na i ko sisan sabula nin ɲɔgɔnna binkani wale siratigɛ walew de b'a la ni ka caya sanga ani waati bɛɛ o ma ka bɔ ka kɛ an ka jamana marabolow caman na minnu filɛ an ye minnu tɔmɔ ka bɔ kunnafoni jari sira fila bonyanko kan studio tamani ani manijɛti baarajalo fajiri an b'an bolo bugɔ ka don fajiri sira alerte info baarajalo jɔnko ala lakanabaliya ko an sɛbɛ kɔrɔ sabatin bɛ fajiri baako n'i ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ bi n'a ka biya kɔni na baarajalo an ka kɛnɛyaso min bɛ n'o ye hôpital du Ponger filaw de ko ɲana ka kɛ bana furakɛyɔrɔ ye ko kun ye kunun ye ko nka bilama kɛ bɛ bana san yɔrɔ ye a kɛ bɛ maa fa yɔrɔ yɛrɛ de ye bi n y'a to ala ma e bɛ ka sira kuma nin dɛ o kɛ bɛ maa fa yɔrɔ de ye bi kosɛbɛ fajiri baako sɔrɔti baabajalo ni ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ a ko bi n'a ka biya la filaw de ko ni kunun ni Ponger kun ye maa furakɛyɔrɔ ye kunun ni Ponger kun ye maa taare yɔrɔ ye baabajalo ko a bilama tun kɛ mɛ cogo di fajiri baako jɔnko ala ni ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ bi n'a ka biya kɔni na baabajalo banabaatɔ maa k'i bolo ko ala kan'i ci k'i kun ye jinɛ ye Ponger ma dɛ abana fajiri baako cogo di a ko hali ka da Ponger yɛrɛ sososiw ma baabajalo wa ko soso k'a tɛ dɔwɛrɛ maana koyi nɔgɔkisɛ bilennen min bɛ Ponger dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ k'a bilama ma nɔgɔn dɛ sosow mi hali tɛ ɲɔgɔn hali tɛ ɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔ n y'a to ala ma soso min bɛ Ponger baba a tɛ ɲɔgɔn baba i m'a fɔ ko ya Ponger kelen tɛ koyi soso min bɛ yaba fɛ hali o ka Gabriel Touré ne yɛrɛ de taara interview kɛ ala ma mɛn dɔ ko ne ka wuli a ko ne ka wuli ka taa don so dɔw kɔnɔ k'ale t'a fɔ ne ɲɛna ko ne taara min sɔrɔ yen i b'a sɔrɔ an filɛ nin kɔnɔla la sisan ji bɛ ka bɔ san ka bɛ ka si ɲɛgɛn ji cɛ ko k'ale t'a fɔ ne ɲɛna dɛ ko n yɛrɛ ka wuli n ka bɔ a ka biro kɔnɔ n ka taa lajɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ a tɛ tɛmɛ o kan wa Ponger ka jugu n'o ye a ye nafigiya ja de ye jate yɛrɛ ɲɛna o b'a la parce que kɔni baabajalo a ko jɔn ko ala sosokisɛ minnu bɛ yen baabajalo ko a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a ko Ponger kɔnɔ bi n'a ka biya la hali ɲɛgɛn kɔnɔna minnu bɛ yen a jɔn ko ala baabajalo ko a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔn bɛ fajiri baako ko wa ɲɛgɛn kɔnɔna k'u fa bɛɛ de te ko fo bɛ ka bɔ ko kabinɛ de kɔnɔna falen baabajalo ko bɛ na bɔ sutura kɔnɔna de bɛ ka bɔ ala nka ji de bɛ tile ka si ka sɔɔrɔ
Kadiri babo. Ako yala nyema ni me bina ka biala no directeur général ye poye Baba Diallo. Na do ba ma ho ino bela Diallo. Kadiri babo yala ko ate ni be nu ngi yiwa won ma ko ko ke me wodi. Ayo. Ko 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 wadu. Wa ko ko ali ala mandali munumbe ni bana ba to bita daga ni wo furage. Kama le ko li biye jama je juale du. Kadiri babo. Ako ko nya ngume ro bana na no efriji wiye. Baba Diallo ko atela jere fili bombe kene mo wa naro ko de chambe to fa je be kama le ko ale eni ga kene ni to de no ko la ibi banago he ya to ala mo amma de babo ako optal ni ponye bilama jowo ala kama le ni te ponye ko mi mbe ya ko mabala ni ka de jirata ka kulubar nomine o bambe kama le sira no mi farajini fende o de sira pita direct to mo ko yida aywa ule umdali poyi hadiri ya bondiga bo elijo gara duno ali aberika di obulo no bala jana ida ne woro ko dugo o ko to no mante abana ika do ali bi amado kuno kunu njera awa patiri ba ko ni ta kuno ko dumaye ako anga se ko tigira ma bele mini yo ko ni ika do do ni da demi sene ika do tigi jabate ala ba mu zo I love you. Bato dale. Kuna biju kanela wale ma ishuri. Kuna ijonji ne kuna biju kanela wene nizonya nijue. Sheriyo bonde jeni no ngata ni ngara do militara. Tapa ni jini de do mo de nyeno. Kuna kuna play bura ka udala. Mombe na biju kanela wene la dia. Ha bali ko mo hobebe. Ha atna ga karza ta nya mozi 0,00 karzaje 0,00 karzaje karzaja aleza ejato alamo segu juru gabi agamari muizoro jara ne aku tasma de wulila digi jabati ka daga bana mubila ti balaw Riba ko ni wuli ka do la de ko ka jibu je marti ka lo lembuwa ani nani te melen jura ya Allah ja ka jawa ti na jeni tan ngenda ka mubli ninga te ro joto e ka do fe ni de tali ke mi digi be juru do sina bu be ke ya Allah ninga jo mo ya ki ulla ma o be buluda ni la hawla ta ka pana mubli na de blemani e ka do tasma di sina ka ulla ma ti balaw kamno kara bon bunga bon zinga jeri kaba yere kunyini ikado oli kono la duya teta riba ko mamu nga mu kono o yoni bela delina bela delina jina de ki tungi tani kado ka tindeka ni kola ba mi ka yere ni buluda jeri ko fere ni bali bela delina bali buluda abana wa ka mubli tasma di se ka duwa to mina ka bwala anga jaga ja ikado abeina ko ko mate ka kable muni jeri ni fleni ka ba tai ni zaka bana mobili la hawla tam mobili awa amma majuni mani matwala awana mobili ni kado ko million chama dugo wallahi ko fere ni talika didi jabate ba muzio didi babo ikado jirike abeina ko jati kumbe ina ko liura duzi awana ko na no no be ali liura jara lawe aide to ora kuyera liura de ali to ura da dore ita liura de jara aha wala aha anyana wa bala wala le president jaga jabe sirgi jawade ke to bi la mobili sara bala ma nyago daga di mominga ni baba kari ni bila wala e kari yalo do ka mobili sanga di aha ka do yera lo shi majina chamfodo ni ya alama yu abana ni ala ko te wala mashitu ke très bien non ni kan yo shi majina aha ne yera yi ina da ni bina de ko ne ya ku ba ka ça va me faire mieux kadi chemlenu ni ante mobili ma fe ai ne tira ni mobili ai ne to yoro la o de je amma ni kwa baba tell me what you suru sa de bada baba he ne ke ni mal bugu jiro bi la ble ne re do fura bo ka ni mo moto bougie la awuke na wa ba moto kura to ai na moto bougie moto ni kala wi wala ala
sona la di be tile saba mo de jaw ma da moto kura sɔrɔ an bɛ ko ni sɛjɛ kɛ n'an jiginna dɔrɔn n'an taara o y'a bannen dɛ o bi da bannen dɛ o bi da bannen dɛ o bi bi ɲɔgɔn mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na kamalen fura in bɛ sɔrɔ 2000 nka mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na an bɛ 1000 de minɛ olu la baraji b'u tɔgɔ sɛbɛn a b'a la so ni sɛjɛ kɛ très bien ni minnu garisɛgɛ b'a la a b'a la olu bɛ n'a sɔrɔ o ma baraji i ka labɛn labɛnw sabatilen don wa an bila droitier la jaka jara ka nɔgɔya kɛ n da bɛ dimi a b'a la ani n'a ka teli o ye wallahi balan dugu bɛ kamalen fatiri bɛ bolo bolo ka fatiri to sira njeli mɛ na bi ale démocrate mali baba jalo fulaw de fatiri de sɛbɛ kuma mɛ fɛn jumɛn na a ko jɔnko ala aransi basi a kanuba minnu bɛ a baba jalo e ko ma wuli ka jɔ ni a bolo da ɲɔgɔn kan wa fatiri di ba ko barisa ni ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ bi n'a ka biya kɔni na a ko aransa bakari a kanuba minnu bɛ CDR a ka ja bi n'a ka biya la o ka kulu min bɛ a secrétaire administratif n'o ye Bubakari Yaliko ye fatiri di ba ko ni ye Bubakari Yaliko ye ka kɔrɔfɔ lajɛ Bubakari ko wuli ka jɔ kɔnɔ a baba jalo dinɛ tɛmɛnen marché kalo 22 ani fila sanba 21 ani 1 fatiri di ba ko sigi ka kuma o kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ surakun 2 tɛmɛnen kɔfɛ baba jalo jɔnko ala ko an ka finitigiw tun bɛ fɛ ka wuli ka jɔ minɛ kɛ baba jalo hakilina ye min ye n'o ye jamana ɲɛmaaw ye ko hakilina ko an ma sɛbɛkɔrɔ sabati fiyewu fatiri di ba ko Bubakari ka fɔ la a ko finitigiw ko n ka wuli ka jɔ kun ye min ye i bɛ o dɔn wa yaasa ka Arasa Bakari minɛ ka taa bila kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ ani gɔlɛ maa minnu taara u sodoro kogoba 4 kɔnɔ baba jalo yaasa k'u mawuya ni u cogoya tiɲɛ ba Mali ba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arasa Bakari min filɛ nin bi n'a ka biya kɔni na ko yaasa maa caman ba tɛ olu bɛ se k'u bolo bɔ a bolo cogo min na an filaw tɛ ni k'a kɛ kelen na maa ye fatiri di ba ko an ka finitigilakaw ka furu ɲɛna n'o ye fantanw n'a nɔfɛmaw ye baba jalo ko ɲini fɛn ko ma kɛ sɔrɔ fɛn fiyewu a ko barisa ni Arasa Bakari ko a ka nin kogoba 4 kɔnɔ don min filɛ nin baba jalo ko a kɛra sababu ye jɔnko ala k'a kanu ba k'o sɛbɛkɔrɔ njɔri fatiri di ba ko Bubakari Yaliko ko a kɔni kɛ bɛ ka min fɔ nanzarakan na ko a quelque chose malheur de bɔ baba jalo ko waati dɔ la ko dɔw bɛna maa kan a jɔnko ala bɛ kɛ maa bolo ko kojugu don k'a sɔrɔ a bɛna kɛ yɛrɛ mɔ hɛrɛ ye wa ko Arasa Bakari bilaba ko a ta kɛ bɛ o ye fatiri di ba ko Bubakari Yaliko ka fɔ la a ko Arasa Bakari kanubaw walima CDR kanubaw olu k'u bolo to ɲɔgɔn bolo baba jalo ka tugu su ale to ɲɔgɔn na ka kuntilenna ko kelen ka jɛngɛ kɛ pare cogo kelen ye yaasa ka wuli ka jɔ u bolo da ma da ma ko taa kɛ Arasa Bakari ma bila k'u tunu su k'u bolo dɔw se ka bilen dɛ ko kuma banna k'u na fɛn biyɛn sigi sen kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sariya kɔnɔ yaasa cogo min na Arasa Bakari bɛ se ka bila baba jalo ani mɔgɔ ma minɛ na n'o k'u biyɛn bila ka t'u la fo waati de nin ye a kun m'olu o bolo ma b'a la le démocratie kɔnɔ. jaba ita ne bɛ an pan joona. très bien. olu u ka nɔ labɛn bolo. o la ko di. parce b'a ko an ka taa ɔmori dɛ. ne jamana ale camancɛ bolo fɛ. a b'a la. parce b'a ko ni ɔmori ta ni k'a lajɛ. a b'a la dɛ. ko an ka wolomasiri ta baw ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko faama. faama. parce b'a ko ka sanga ni o ni faransi jamana ka kɛlɛkɛfɛrɛ bulukulu min tagalen b'an ka jamana kɔnɔla la. n'an ko a ma ko barikalen. k'a dɔn olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔla la. awɔ. parce b'a ko tarata don marisi kalo tile 23 tɛmɛlen sɔgɔma fɛ ne ka kaɲa 9 waatiw la. a ye mangala. yanfanw a bɛ o de la maana. b'a ko o kɔni ye bamanti maa 5 ni o bɔnna a ni la. b'a ko k'olu wulugulu kunci k'u ni kana ni mɔgɔ karaba. b'a ko o kɛra dugu min na u b'o de wele ko ɔnbori. b'a ko ɔnbori ale kɛlɛ ka seleke a b'o yɔrɔ ninnu de la maana. b'a ko ni wuli ka jɔ nacogow lajɛ a ko an ka finitigilakaw daga yɔrɔ belebele min filɛ ɔnbori marabolo kɔnɔla la. ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ. ko fɛn min kɔni bɛ tali kɛ yɔrɔ in a kɛra o fanfɛla o masuminɛw de la o. ko bari sabula n'i ko yɛrɛ nacogo ta ni k'a jateminɛ joona. sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ bamanjiw la. olu kɔni ye dugukɔrɔmuguw ni k'a sɔri k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye finitigilakaw ɲɛ ni marabolo kɔnɔla la. kɛrɛnkɛrɛnnenya faransi jamana ka kɛlɛkɛfɛrɛ bolokulu barikalen o. fatiri b'a ko waati min na n'o kɔni kɛra. yɔrɔ min bɛ u ni k'a dɔn bamanci ninnu sina ni ka kari ɲɔgɔn na. b'a
ba ko kata banani so ba seki konondo na tuli kamisa la ko kati usina ni ngoro da kabika ni ngatla ka kabiyara ke ba ko jandu ko adia na ka do ba mantu lawa ni de ongo mudu na tuli ka ba no ye famaye ka do usina ni ga mawe ni ngoro la ka bo ongo ni marabulu kono la ka do ni ngoro ni na ngara kana ko arango ba ko ya ko ba ga ni ka jedu ngana na bembe ni be gudu na ni santa na usina ka kana da umi nguse ko jo la tuli ba ko femi ki ta unu ya da shi ya fe ka do an ga mo kuna ba mu ni ga ti ma ta ya fe ka do yo ni de an ga ke do shi na ka ba man ki ma duru ko fa ko ni kana ka ba la tuli ba ko femi o ta ba ni ko mu ni ka bo ni ko mu to cha man de shi na ka te ka ga mu ka ti ngani ka do ani ni na woro ni mu fle mu ni ni mu da ko ni woro ba ko ni ni mara bu ya ta ni ga na ja bina ka biya ko an ga mana ta man ta buru a be ko ni ran mana ni ba ko femi da ni ka dina marfatu kula ka da le na fa dina marfatu ku ko ro ka do ba man ti jere je kulu waru ma ka do kulu marfatu di waru mu be na ko ka ja fa di mu ji le ka marfata ko su kama an do na juri de ta ali be u jen da ni ma bulu du cha mana ka do jan du du do mu be jore da ba ti ba ko ko mana ti da uda da ko femi ko ni ka ta na le on mu ma bulu ko da la ba da ni ku ye ba man ji ma du ne mu fa katika duka ni chama ya to ala kumple to wa ni sama ka bon lobo ani ka bolo lobo mo ga bare ga ba ba jalo flow de ku no flam ji mu zonda be flam ji mu zodi ke na tigi wera tigi ali redu ko la de dunu ne de ku karamo ko sire bi ga bi kama le ko ba abiye ne daba ala de engo ba ba jalo na gunda de mo ne bi nya nga ne go iye ba mo no nya ko ne bele dugu ko ti biro ko klaba jamandi kama le ndere menga biye no sakatigi la kumazuli la daye wala kuli refena bi bewu la sakatigi ma du daga dere lo to abasala bi bere ko la oye blale gbalo lo ande kita ba ma ko azuri ba ko tugudi aku ni ma dugu do ye aba bajalo afasira tijalao azuri ba ko ma digalo bi mu wa ane duru sababla mu wa ane kele ose biso mo de la tabulu ga mu ga wati wa daga kaya fula temene ni sanga bi sabaye izer di mate baba jalo ko majugu dombalo sirati yala ugo sewa ako maawulu mlapo nyango olugo ni sirati daya bama bala duni da mobile flanye baba jalo kamyo kwali ndi bla azuri di babu ni wuli ka jota dalaje ako kita sebe koro ani suri bugu ni nyanje baba jalo ko wuli ka jona ma sebe koro sabati ako ni wale ya jugu nunu ka sebe koro jugu yambe azuri di babu akera jugu mina ode suri bugu ani nabaji koro ni nyanje azuri di babu wadi mina sirati yala wuli ka jota buluda wili bulu kwali ndi mundiga ninga bilisira babu ni nyanje azuri di babu ni kamyo duni da kamyo baba jalo ulugo nunna na sorosira babu ya digembe ako mubili bulu ko ma bla da girindala yu sida pere ganninga joli ko buluda azuri babu jowore ni minno baba jalo ako maawulum la masugu dombale sirati gala jugu bole ni plane ni marafa e faje to yoringile da baba diduga baba jalo feni nemi ngo batala jile pedala salu obele minanu ngoro ni ngatana e katasra jambulu ko buluda azuri babu jongo ala alibi alijine ako ni wadi nununa kuna kono ni sebe wadi mina baba jalo wajirala ka ko manni gene makaraba wa ko bingane wale wara matata usegere muguma tula bere manchi ukun na ku buru be jemi na ninga tanaye baziri nya bojida bo alerje engo kono koro kople to jagarija tanzaka dumuni kali abana kana ta ba ko ka to blue faramu di kuno koni amba to zuro ya tarbiya di ka do suna nga wuli fuli amulla ti lamen ba jire je guru jeni muso jeni tani ma ko be ma abana ta hada ti mini bili ka ufe wallahi o ni der la dai ka koronga ka sanani kurangu la halaya wi okay o ika do la jela wata anda membawa kana juu kuna tila tarbiya wata ika do ka sumani ga fara an kuma ibada rupe ukadanya kuli laga banu ukadanya kuli ukadanya kuzeba onge okuma onge ya umudi kama abana nga ikado shini bani uyezanti mariti wala
ni ala ma baasi kɛ u tɛna an ye sini abana bari gafe u tɛna bɔ sini abana dɛ sini ye 26 mars ye voilà i k'a dɔn an tɛna ye kɛnɛ kɔnɔ wani maa min fana bɛ fɛ an ka 26 mars ko kɛ ta terikɛ ma nɔ ɲɛnajɛ maa kɛ la wa k'o tigi ka na ɲɛmayaso kɔnɔ wala ni minnu tɛ taa sɔrɔ juru kɔ aw fana n'a taa sigi yɔrɔ ka 26 mars ko bɛ lamɛn radio Sahara nka a tɛ se ka kɛ ten dɛ nin ye cɛ ɔhɔ o tuma na foli ni tanu ni kɛrɛnkɛrɛnnen ayi an b'o lase k'a dɔn madame Jalo Ajaratu Sidibe ma Manakaw fɛ yen Isa Jalo i k'a dɔn madame Jalo kɔni ale b'an sɛbɛkɔrɔ lamɛn an b'a fo dantɛ foli min na sanga ni waati bɛɛ an kanuba belebele don k'a fo a kɛ kanu kɔrɔbali furakɛbali la sanga ni waati kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a banna kɔrɔ ko banna o kosɛbɛ bi da ka bila yan kodi sabali bi dɔ tɛ kuma o fɔ ni surafana to dunna nɛgɛ kaɲa 20 ni ala ma baasi kɛ voilà sigin bɛ kɛ nin gafe kofɔlen kelen ninnu kan aw ye très bien i k'a dɔn e Jakariya Keyita ka fara ne Baba Jalo kan Arija ko Sunukala kun lamanalen bɛ Ibrahim Baraji bolo Baraji baaraw ɲɛna i ni ce